aw bisimila an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ nin Mali minisiriso min ka caw bɛnnen don kiriko ɲɛnabɔli ma u ye tile 3 kuma ɲɔgɔnya kɛnɛ dɔ sigi sen kan Mali jamana kɔnɔ min bɛna jamana caman kiri ɲɛmaw fara ɲɔgɔn kan ani kiri baarakɛlaw Mali jamana kɔnɔ a nun donna tɛnɛndon Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaaba Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a ka kayitaga sen fɛ a ye yɔrɔ caman de birigiden fɔlɔw da o de y'an donkanw ye bakuruba kunnafoniw na sɔɔni min bɛna walawalali caman k'aw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la an y'a fɔ aw ye an donkanw na ka fɔ Mali minisiriso min ka caw bɛnnen don kiriko ɲɛnabɔli ma Mali jamana kɔnɔ u ye tile 3 kuma ɲɔgɔnya kɛnɛ dɔ sigi sen kan min bɛna Rwanda, Côte d'Ivoire ani diɲɛ selege naani kiri ɲɛmaw ani kiri cakɛlaw caman fara ɲɔgɔn kan Mali jamana kɔnɔ yan nɔ Amadu Jara a n'a ka jatala Baba Keita olu de tun bɛ kɛnɛ in kan Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la nka Musa Fɔnba de bɛna walawalali caman k'an ye Sariyatigiw ka nin ɲɔngɔnmɛ min kɛlen filɛ nin ye ni o ye conférence générale des parquets ye maa bɛ se k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka kɛ an ka jamana kɔnɔ a denbaya o b'an ka minisiri bolo minisiri min ɲɛsin bɛ kiriko ma kɛnɛ de don hakilina falenbali bɛ se ka kɛ kɛnɛ min kan sariyatigiw ni kiri ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ani jamana ɲɛmaya so kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna n'a ma ɲa k'a fɔ farafinna bilama a bɛ farati danga la ka sabu kɛ lakanabaliya n'a nasira ye an yɛrɛw ka jamana ni o ye Mali ye a bilama i b'a ye k'a fɔ ɲangibaliya ka fɛn kɛ fɛn ma bɔ a la sariya ma boli nga ni u k'a ma ko impunité o ɲɔɲanen don an ka jamana kɔnɔ ani lakanabaliya tile 2 kɔnɔ hakili jagabaw bɛna kɛ kow labɛn cogo kan ani kiri yɛrɛ kan ka taa cogo minnu na jamana ɲɛmaya so ka lasigiden kiri bulo kɔnɔ ni o ye ministère public ye n'o bi procureur de la république maana olu kow kan ka labɛn cogo minnu na da bɛna se olu de ma alors an fara ɲɔgɔn kan sɔgɔmada na ani an ka jɛkulu min n'a bɛ fɔ olu ma ko procureur olu ye jama jɔyɔrɔ an ka tribunal kɔnɔna na olu mɔgɔ don u bɛ Bamakɔ tribunal bɛɛ la u bɛ an ka kɔfɛduguw fana tribunal bɛɛ la o procureur de fara ɲɔgɔn kan bi siɲɛ fɔlɔ ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka baara cogo fɔ k'u ka baara taabolo fɔ k'u ka baara gɛlɛya fɔ u ka baara kɔnɔna fana u k'a lajɛ k'a fɔ u fana ni mɔgɔ minnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ɲɔgɔnna mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ bɔ Rwanda o mɔgɔ dɔw b'an fɛ yan minnu bɛ Côte d'Ivoire o mɔgɔna dɔw b'an fɛ yan Cour pénale internationale fɛ o mɔgɔ dɔw b'an fɛ yan ani jamana dɔw fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye tubabulakaw ye n'o ye Sénégalikaw ye o bɛɛ de faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi ka jɛkulu sigi min b'a to bi an bɛ se ka an ka baara a taabolo a n'a nabolo kuma fɔ an bɛ se ka an ka baara timɛli kuma fɔ an bɛ se k'a to cogo min na sariya bɛ se ka bato olu jɔyɔrɔ ka dɔn u jɔwale ka dɔn u ka se ka baara kɛ faso ye faso ka hami ka nɔgɔya faso ka dimi ka nɔgɔya faso ka tɔɔrɔ ka nɔgɔya jamana kiri de kan ka kɛ sababu ye ka foroba basigi lase jamana denw ma min bɛ se k'a to sigi bɛ se ka kɛ damu ye jamana den kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma wa ale kelen de fana bɛ se ka lakana fana lase jamana den kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma walasa sigi fana bɛ diya n'ale tɛ o si tɛ se ka kɛ o kumana a bɛ wajibiya an ka jamana sariyatigiw de ma olu minnu ɲɛsin bɛ kiri ko ma u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa nin baaraw ka se ka nɔgɔya u bɛ tɔn min kan nin ye ka se u kan ka sira minnu labɔ sariya kɛ procureur yɛrɛ ye mun ye procureur jɔyɔrɔ de ye mun ye société kɔnɔ parce que procureur t'a kɔnɔ k'a kana f'a ye ko nin kɛra o procureur b'a mɛn k'a kɛra k'a man ɲi a bɛ wuli k'a ɲɛɲini ka procédure engagée c'est ça l'ordre public a tɛ troubler a ɲɛna a bɛ se ka wuli par exemple ka décider ko désormais ko fura tɛ feere Bamakɔ fura feerela ninnu fɛ a bɛ t'u bɛɛ cɛ ka taa fura bɛɛ fili k'a jeni son droit le plus absolu c'est l'ordre public. L'ordre public là c'est la santé des gens. La jɛkulu caman sɔrɔla ka sigi ka point fɔ mɔgɔw ye u k'a dɔn u bɛ fɛ sariya bɛɛ ko k'a bɛ sariya dɔn ayiwa o de ye kɛra problème ye bɛɛ ko n bɛ sariya dɔn y'a dɔn o ka gɛlɛn. An ka jamana lakana tigilama minnu bɛ wele ko police judiciaire ni olu de bɛ wuli ka jɔ kɛ walejugu tigilama nɔfɛ ka bila kiri ka bolo kan olu de ye jamanadenw lakanabaw ye a kɔnɔmaw ye polisilakaw ye gendarmew b'u la gardiw fana bɛ u la wa u ka kan ni bonya ani dɛmɛni ye barisabu ka d'a kan u bɛ ka baara in kɛ gwɛlɛyaba de kɔnɔ kuma dɔw la a bɛ taa kɛ niko da yɛrɛ de ye u bolo maître Mamadu Ismail Konate ni ale ye kiriko minisiri ye kɛnɛ in kan a da sera bananba lahala ma ka sabu kɛ damatɛmɛ wale tigilama dɔw ye wuli ka jɔ kɛ ka bananba sɛgɛrɛ Kulukoro mara la a y'a yira k'a fɔ wale min kɛra ale b'a kɔn
alors an kɔni sariya bɛ sen kan hali bi suro su daminɛna banbantiw ye banamba dugu yɛrɛ attaqué u ye gendarmerie attaqué ka gardiw ka kan attaqué minɛnw minɛn bɛ k'o bɛɛ ta a kɛra marifa ye o a kɛra mobili ye u sera ka se kasobon na kasobon kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen mɔgɔ 23 de tun bɛ yen o mɔgɔ 27 la mɔgɔ 2 tun bɛ yen min y'u ka mɔgɔ ye an y'o mɔgɔ 2 an y'o déplacé dɔgɔkun tɛmɛnen olu 2 déplacé len kɔ mɔgɔ 21 tun bɛ yen u ye kasobon dayɛlɛ ka kasobonadenw bɛɛ laboli bi an bɛ yɔrɔ min na bi sɔrɔsiw kɛlen don ka yɔrɔ kori ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan min b'a to kasoladen bolila an b'olu ye min b'a to an bɛ se ka banaba dugu k'a kisi min b'a to hali bi an bɛ se k'an jɔ jamana kɔnɔ pour que tɔɔrɔ ka nɔgɔya lafiya ka segin so. Kiiri ko jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen kunkanko don Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu ni olu bɛ fangajanw fɛ wale kelen ni waati ka gɛlɛ u mɔ bɛɛ lajɛlen kunkanko don wa olu fangajanfɛ maa minnu ni waati ka gɛlɛ u mɔ wulikajɔ kan ka kɛ olu de ye walasa u ka se ka kiiri lasɔrɔ u ka hakɛ ye min ye jamana ka se k'o jɔ u ye o kumana a ka kan jamana kiiri ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye don nataw la jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛna sigi sen kan u ko min ko Observatoire National de la Justice o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sababu ye k'anw ka jamana kiiri ko gwɛlɛyaw minnu bɛ a la ka se ka gwɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen wuli. Kari tɛmɛnen Hamiɲa ale ye Mɛndarisa kalanso belebele kolomɔ kari k'a tɔgɔ da Sheikh Umar Talla a kɛra Kayindi de Kayi marabolo kɔnɔ mɔgɔba caman u sera ka kɛnɛ in lasɔrɔ ka fara a yɛrɛ n'a ka kalandenw kan u ye fɛn min sɔrɔ kɛnɛ in kan Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Fuseni Keyita an ka ɲɛmada o sɔrɔlen ninnu fɛ. An filɛ jɛ min kɔnɔ tan n'o ye ko ka Kur'ana so dayɛlɛ ne hakili la mɔgɔ minnu sɔrɔla terrain kan sɔgɔmada in na ayiwa forum kɛyɔrɔ la kuma min fɔra Kayikaw kan Kur'ana ko la ne hakili la o bɛ wasakɛ o bi alhamdulillahi rabbil alamin an sigilen filɛ nin ye wala an lɔlen filɛ nin ye so min da la an ka cɛkɔrɔba ɲuman ne tulo b'a la mɔgɔ wɛrɛw bi sɔn ko cɛkɔrɔba ɲuman k'a sɔrɔ ne b'a ɲɛna ne fɔlɔ de y'o tɔgɔ in da la n'o ye Elhaza Hameɲang Elhaza Hameɲang a bɛ lɔ yɔrɔ min na Mali kɔnɔ an k'a fɔ ten a n'a bɛ lɔ yɔrɔ min na Kayi kɔnɔ Ala y'an bɛɛ seere ye an yɛrɛ y'a seere ye fana diina in baara la fɛn fɛn n'a wulila diina baara la Hameɲang bɛ tɛti la fɛn fɛn n'a wulila jamana kunko la Hameɲang bɛ tɛti la. Silamɛw aw bɛɛ kɛra seere ye nin so in ni français Mali don an y'a di Ala ma an y'a bila Ala ka minɛnw na Ala de ɲana ma n'a man jarabi ka nin kɛ hôtel ye Ala de ɲana ma a man jarabi ka nin kɛ restaurant ye Ala de ɲana ma ko k'a di Ala ma Kur'ana ka kara kɔnɔ kara ka k'a kɔnɔ alhamdulillahi rabbil alamin Ala ma to silamɛ minnu bɛ kɛlɛ kan ni minnu tɛ yan minnu b'a mɛn diɲɛ bɛɛ kɔnɔ nin so in a dira Ala de ma jigi min b'a la an bolo Cheikh Umar Futiyu a kana se Ala ma Ala kira ma wa Cheikh Umar Futiyu de kɔda dama se wala Ala ka dugawu jaabi salli ala Muhammad. Dakuruya fitinin 2 de bɛ ne bolo hali ni kuma in gɛlɛyara dɔɔni n'a ma diya mɔgɔw ye cɛkɔrɔba tilala ale ye kungo bɔ a yɛrɛ da la mais ne fɛ ka min fɔ an karamɔgɔw ye kungo b'olu de kan sisan kalandenw kalanni tɛ fo an ka se k'a ɲɛɲini mun ye kuranɛ ye parce que ni kuranɛ faamuna silamɛw bɛ lafiya ni kuranɛ faamuna sinji bi tugu mais n'a danna ɲa durusi i bi waso n'o de ye n'a danna o dama ma o ye kuranɛ ko taatɔ ye woyo fɛ an k'an k'an jɔ ka Ala ta fɔ o kɛnɛ kan cɛkɔrɔba Ala ka si d'a ma Ala ka yɔrɔ in barika. Kayikaw ka kin min bɛ wele ko quartier élevage olu ka comité fɔlɔ Ansar kɔnɔ o siège birikiden fɔlɔ da kɛra Seyid Sherif Usman Madan Haidara fɛ tɛnɛndon o tɛmɛnen kɔfɛ Mɛndarisa kalanyɔrɔ dɔ fana a yera o birikiden fɔlɔ dali fana kɛnɛ kan Sidiya Kayi marabolo kelen in kɔnɔ o kalanyɔrɔ in o hakilina ɲuman bɔra Sidiya Ansar comité filanan mɔgɔw de la
ayiwa aw ɲɛ bɛ Seydi Sherif Usman Madan Haidara la ka o birikiden fɔlɔ ninnu de tɛgɛnɔbila kɛ aw ɲɛ bɛ olu de jaw tɛmɛtɔla la ni waati in na tantɔ. Sorasiya ɲɛmaayaso min bɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita kɛrɛfɛ olu ye sigi dɔ kɛ ka sanga ni wulikajɔ ye min taara ka banaba cercle sɛgɛrɛ a fo ka taa bila Mali lakanabaliya yɛrɛ baaraw la. Mali minisiri min bɛ yen nɔ ni u ka caw bɛnnen don lakanako ma ale dantigɛli dɔ kɛ sigi in senfɛ. Usmane Sogore a bɛ walawalali k'a ɲɛ a ka kumakanw na. Général de brigade Salif Traoré, ministre de la sécurité et de la protection civile, anga jamana ministre mga baraw be ɲɛsin lakana sabatili ma. A ye a jira a ka kɔrɔfɔ senfɛ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Bubakar Keita Sarasiw ka ɲɛmayaso min b'ale yɛrɛ kɛrɛfɛ n'o ye conseil de défense ye, a ye sigi barile ani sigi kɛrɛnkɛrɛnnen boloda u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni lakanabaliya mun talen don k'an ka jamana sɛgɛrɛ di waati laban ninnu na. N'o bɛ tali kɛ fankelen fɛ banbaciw ka wulikajɔw la, a filanan n'o bɛ tali kɛ bingaliwalew la, banditisme, ka kɛ ni o lakanabaliya bonyakojugu ye. O kadara de kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ n'ale ye Sarasiw ka ɲɛmaaba fɛnɛ ye, a ye ni sigi ninnu boloda ani Sarasiw ka ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ mun b'ale yɛrɛ kɛrɛfɛ. Wa sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka hakili dayiraw kɛ ɲɔgɔn na nin ko ninnu kunga. O senfɛ minisiri y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ a y'u lamɛn, wa u ye hakilila dajiraw fɛnɛ k'a la mun bɛ se ka to yɛlɛma bɛ se ka don nin ko ninnu na teliya la yaasa hakilisigi bɛ se ka don malidenw ani mali terilakaw la mun b'a jira k'a fɔ an ka mali finitigilakaw u bɛna kow ta u tigɛw la. A ko mun bɛ tali kɛ wulikajɔ mun tara ka banaba sɛgɛrɛ, o kɛra olu ni jamana ɲɛmɔgɔ ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ su kolen kunnafoni y'u sɔrɔ k'a fɔ wulikajɔ dɔ tara ka ɲɛsin banaba ma. Marifacikanw tun bɛ ka bɔ fanw fɛ mun bɔra banbaciw yɔrɔ la n'u tun bɛ mɔbiliw ani motow sanfɛ. U labanna k'u kunda kasobon de kan ani bangi bɛ banaba kɔnɔ n'o ye BDM ye. Minisiri y'a yira k'a fɔ banaba kɔni ye yɔrɔ ye yɔrɔ min na ni Sarasiw ka dagayɔrɔ tɛ n'o bɛ wele ko ka nka gendarmerie ani garde nationale maa dɔw bɛ yen minnu ka baara bɛ ɲɛsin ka kɔlɔsiliw boloda ɲani bɛ don dugu kɔnɔ n'o ye poste de contrôle ye, ani u ka baara dɔ fana bɛ ɲɛsin ka lakana sabati jamana ka cakɛdaba minnu bɛ banaba dugu kɔnɔ. Kunnafoni kɔni mɛnlen olu fɛ u ye kɛlɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw wuli gendarmerie tɔgɔ la minnu y'u kunda banaba kan, ani Sarasiw dɔw fana wulila ka bɔ Kulukoro minnu ɲɛsira ka taa dɛmɛ don, nka ka kɛ ni sira tɔgɔyaw ye olu donna dugujɛda waatiw la. O y'a sɔrɔ banbaciw kɔni u ye banaba dugu bila. Ni waati in kɔni na minisiri y'a yira k'a fɔ u bɛ ka kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan togoya min na u bɛ se ka banbaciw nɔbɔ, nka u kɔni tɛ se k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaci jɛkulu jumɛn ni wulikajɔ in kɛ an'u y'a kɛ ka da kun jumɛnw kan. Jɛkulu dɔ kɔni labɛnnen don mun bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw boloda walasa ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ. Jɛkulu min sigira Bangɔni Janginɛbugu ka ɲɛta badabada sabatili baaraw kama association Jigi Sɛmɛ u ye dɛmɛɲɔgɔnya wale ta ka ɲɛsin centre de santé Sherifla ma ni fura camanw dili ye. A musaka bɔta o tari jɔ sefa wari miliyɔn 4 de la. A kɛra sibiri tɛmɛnen de Tata Ture ani Baba Keita olu de tun bɛ kɛnɛ in kan Sherifla jabaniso tɔgɔ la. An ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Jɛkulu min bɛ nɔ n'a bɛ wele association Jigi Sɛmɛ n'a ka baara ɲɛsinnen don Bangɔni Janginɛbugu sigida ɲɛta sabatili ma. Ni jɛkulu in ye lajɛrɛ kɛnɛ sigi. Lajɛrɛ min kɛnɛ kan u ye furaw di centre de santé Sherifla kɛnɛyaso ma. Fura ninnu musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 4 bɔɲɔgɔn ma. Ni nin fura ninnu dili ye u y'a kanu banabagatɔw hali bi olu ka kɛnɛya ka sabati ka fara kɛnɛyaso yɛrɛ yiriwali kan. Bon ala ye se kɛ n ye ka na fura dɔ di centre Sherifla ma parce que je pense que an ma fila na yɔrɔ la ka da fɛn caman kan parce que mɔgɔ min ye so jɔ k'a fɔ i bɛ fɛ ka fantanw dɛmɛ, donc n'i y'o tigilamɔgɔw fana dɛmɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ fɛ i ye fɛ ala ka diinɛ dɛmɛ. Fɛ an karamɔgɔ taabolo kelen de b'a bolo, o ye silamɛw ka se ka lafiya, silamɛw fantan bɛɛ ka se ka lafiya, donc a ka laɲini y'o de. Donc ni mɔgɔ k'i b'o dɛmɛ a ka kan an fana bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ an seko n'an diinɛ n'an ŋaniya la, donc an fana k'o tigilamɔgɔ dɛmɛ quoi. Centre de santé Sherifla ɲɛmɔgɔ y'a ka nisɔndiya yira ni waleya ɲuman in na. A y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ nin fura ninnu dili bɛna kɛ sababu ɲuman ye banabagatɔ caman ma k'u ka furakɛli ɲuman sabati. A kɛnɛ kan Sherif Ibrahim Aidara ale y'a yira k'a fɔ nin ye waleya min ni foli ka kan. An nisɔndiyalen don fo ka se nisɔndiya dan na ka d'a kan n ye mun fɔ n ka kuma na ni mɔgɔ min nana k'i bɛna ala ka so dɛmɛ e ye fɛn belebeleba de dɛmɛ, wa i k'a dɔn n'i ye dɛmɛ se centre Sherifla ma Aidara ka dɔgɔtɔrɔso ma a t'i n'a fɔ i y'a se dɔgɔtɔrɔso kelen ma i y'a se Mali dɔgɔtɔrɔso bɛɛ de ma. Ka d'a kan o sababu la fantanw ni bɛ se ka kana i b'a sɔrɔ dɔ kan ka sa ala ni nin fura in sababu la i b'a sɔrɔ o ka saya bɛ bɔ a ma. Donc an nisɔndiyalen don mɔgɔ min i bɛ dɔgɔtɔrɔso dɛmɛ a bɛ n'a fɔ i ye fantanw de dɛmɛ
mɔgɔ min bɛ dɔgɔtɔrɔso dɛmɛ a bɛ n'a fɔ i ye mɔgɔw ni kisili le dabali tigɛ donc vraiment an nisɔndiyalen don an bɛ a yɛrɛ fo ani a ka association jigisɛmɛ donc a nana n'olu de ye yan n'o ye an karamɔgɔ yɛrɛ donc an b'a yɛrɛ fo a b'a ka bonya in na nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye a la u b'a kɛ a ka ca yarabi ala ka n'u dɛmɛ halisa u ye bonya mun kɛ yarabi ala ka segin u ma u ye bonya mun kɛ ala ka segin u ma ala k'u kɛ kira bonya kama bi dɔ lahɔrɔma sɔlala muhamadu wa ali. Ni nin fura ninnu dili ye centre de santé Chérifla kɛnɛyaso ma a bɛna kɛ sababu ye ka don banabagatɔ caman jigi kɔrɔ u ka kɛnɛya ɲuman sabatili la. Fanga ɲini jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma sigida naaninan kɔnɔ Alliance IDD CODEM ani APM Maliko APR olu ka yɛrɛmangutu baaraw nun donna sibiri don de Lafiyabugu foyer des jeunes na Amadu Kamara bɛ walawalali caman ka ɲɛ o ko kun kan. Ka sangani sigidala kalafulu labɛnni fanga ɲini jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen n'an b'u wele ko Alliance IDD CODEM APM Maliko ani APR u kɔni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u ka kalafili baara nundonu kɛ Bamakɔ marabolo naaninan na o kadara kɔnɔna na u ka tɔnden musomanw ani cɛman denmisɛn ani maabakɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɔra ka caya ka na kɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen seri galewe min b'a jira k'a fɔ ko kalata ko nin y'a daminɛlen ka ban. C'est très important, ça c'est le problème foncier du groupe. Le la problème car il y a trop de litiges. Parce que le point fort, c'est d'abord de faire le point du foncier. Essayer de déterminer les litiges fonciers pour évacuer, pour le BEPS la satisfaction sur le trou. On a connu vraiment, moi je suis technicien, je suis rétabli au Canada, ça c'est bien. Le vraiment au niveau de la politique, et ça on voulait mieux par là. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ vraiment tɔgɔ min sɔrɔ la n'a ye baara min kɛ san 7 kɔnɔna mɔgɔ ma ka kojugu mɛn mɔgɔ ma ka fɛn kɛ i taara yɔrɔ surtout au niveau du social a ye dɛmɛ min kɛ bɛɛ b'a kalama ça c'est bɛ tɛ mɔgɔ dogolen ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko la data la ko caman na ko lankolon caman na mɔgɔ si ma tɔgɔ mɛn san 7 kɔnɔna na a ye san 7 min kɛ commune 4 kɔnɔna na an b'a fɔ ko baara tɔ de sinsin ka taa fɛ hali bi o de k'an b'a fɛ fanga ka d'a ma pour que a ye baara min daminɛ a bɛ se ka laban commune 4 kɔnɔ cogo min. Kuluba in u ka nin bɔli senfɛ maa o maa tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na tɔnden fara filɛlibaw kan u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin jɛkulu in laɲini minnu b'u bolo minnu bɛna kɛ sababu ye ka sigidalamɔgɔw ka danaya daw kan o bɛ tɛ jɔ sigiyɔrɔma 8 na kɛnɛya b'o la dunkafa kalanko jɛya ani denmisɛnw ka baarako farikolo ɲɛnajɛ ani seko ani dɔnko o n'a ɲɔgɔnnaw caman ma ni u bɛna o walankata Bamakɔ sigida 4nan kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An ka alliance ne donna alliance kɔnɔ n b'a daminɛ sabati ye munna n b'a daminɛ sabati mɔgɔw hɔrɔnw don parce que n'i ko k'u kɛra hɔrɔn ye o kɔrɔ ko hɔrɔn kun tɛ mais hɔrɔnw don mɔgɔ jɛɲɔgɔnw don parce que an ye kuma dɔ de fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ en 2013 an ma papier kɛ dɛ mais an y'a kɛ yɔrɔ min na ala tun ɲɛ b'an na parce que a kɛra so min kɔnɔ o tɛ yɔrɔ gansan ye u ye layidu min di o layidu kelen u b'o k'o de timɛ donc hali n'a dan'o ma sinon wari tɛ ne bolo sanu tɛ ne bolo ko ka mɔgɔ kelen san o ye tiɲɛ mais ka jama san o se tɛ ne ye mais wulada in na an bɛ yan pour que ka kɛnɛ k'a dayɛlɛ mais jateminɛw kɔfɛ n ye UDD ta i ye UDD ta min kɛ a bɛnna bɛɛ ma o ko bon n'i ma taa u fɛ yen anw fɛnɛ tɛ nin to ten ka taa an b'a fɛ an ka taa alliance la an ka alliance kɔrɔ filɛ c'est à dire an y'i ɲini an b'i sɔrɔ mais i bɛ yɔrɔ min an bɛ taa yen o alliance an filɛ o de la donc an bɛ se k'a fɔ bi alhamdulilayi an minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ baara cadre de kɔnɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛtaga cadre kɔnɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ commune a taalen ɲɛfɛ o cadre baara de la donc vraiment parti fɛn fɛn sɔnna malgré que ne ma k'u ka cɛbɔ ye mais u sɔn min kɛra ka tugu nɔfɛ n b'u fo n b'u waleɲuman dɔn maire y'a campagne a bɛ daminɛ depuis don min i kɛra maire ye i ka campagne ouverture bɛ k'o don parce que i bɛ fɛn fɛn kɛ adamadenw ye b'i la mais i hakili la ko mɔgɔw ɲɛ t'i la i ye mɔgɔ nabaraw i ye ɲuman kɛ mɔgɔw ye i ye juguman kɛ mɔgɔw ye bɛɛ hakili b'a t'a la mɔgɔw b'a fɔ ɲɔgɔn ye de mais ni ɲuman ka ɲi ni ɲuman cayara a bɛ danaya sabati
an b'a ɲini ala fɛ aw fɛn fɛn mana ta a la ala k'aw danaya ala k'a sabati ala k'aw kɛ population vraiment aw sago ye. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin jɛkulu in u ka baara nundonni ninnu kɔfɛ u kɛlen bɛ ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati yaasa kalo tile 20 sebaaya o ka kɛ olu ka fɛn ye wa u kɛlen bɛ ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min bɛna sebaaya in tɔ sabati kalo tile 20 don. Kalabankɔrɔ sugu jagokɛlaw farala ɲɔgɔn kan ka kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi walasa u ka sugu lahalayaw kun kan k'u b'a laɲini sugu in ka se ka sigi sen kan cogoya min na k'a ladilan a donda n'a bɔda olu bɛɛ lajɛlen ka se ka ladilan ka sigi sen kan ka ɲɛ sariya kɔnɔna na Amadu Kamara a n'a ka jatala Samba Tarawele olu de tun bɛ kɛnɛ in kan an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Marsi kalo tile 25 2010 heure min b'an kunna bi ale de y'an ka sugu in ci k'a b'a jɔ parce que sugu in a ko sira tɛ sugu la a bɛ fɛ k'a ci ka moderniser k'a kɛ gan ɲɛnamaw nɛgɛ gaw ka entourer boutiques la ka sira ɲɛnama 4 bɔ sugu la pour que bɛɛ bɛ se ka place sɔrɔ cogo min na sugu in cira o kɔnɔna na parce que sugu cira de ko sira tɛ sugu la o sira ka bɔ a la bɛɛ bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na n'o bɔra sugu in falen don ɲama de la ɲama kɛmɛ ka sugu fa yan kelen tɛ dɛ sugu 13 Kalabankɔrɔ commune in kɔnɔ a mɔgɔw bɛ yen an b'a bɛɛ yɔrɔ dɔn a sugu mɔgɔ caman nana ka n'u dama kasi an na an yɛrɛ tun bɛ fɛ o caman ka na yan bi bon o de la an b'a fɔ bɛɛ ka kuma lasurunya an ka hakɛ i bɛ k'a di anw ma anw m'o de kɔ a ka to bɛ nin ka sala la ma. an wuli kun ya an ka suguko ye suguko in bi ma suguko in daminɛ dɛ an ye kɛlɛ k'a la ka kɛlɛ k'a la ka kɛlɛ k'a la depuis an tɛ se fo ka na jɔyɔrɔ sɔrɔ o jɔyɔrɔ sɔrɔla cogo di collectif de nana jɔyɔrɔ d'an ma ka récépissé ɲini ka d'an ma k'o jɔyɔrɔ d'an ma o tuma sisan anw b'a fɔ faama bɛɛ ɲɛna anw tɛ kɛlɛ fɛ anw tɛ woyo fɛ anw bɛ min fɛ o ye k'an ka sugu dilan ka d'an ma sugu dilanni bɛ kɛ cogo di ka sira bɔ sugu la sugu jɔcogo yɛrɛ man ɲa mɔgɔ n'i bɛ sugu jɔ i bɛ sugudenw de wele i n'u bɛ jɛ a bɛ sugu jɔ olu de b'a kɔnɔ mais e taara sugu jɔ i yɛrɛ sago la ka tila k'a fɔ k'i b'u gɛn jagoya ka don sugu kɔnɔ jagoya fanga banna an t'o la bilen état de droit de bɛ yen donc an b'a fɔ faamaw ɲɛna anw tɛ kɛlɛ fɛ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔgɔrɔ Musa Fama bɛ bi walawalali k'a ɲɛ an ka ɲɛ jɔ a ka bi sɔrɔlenw na. Centrafrique jamana ɲɛma Faustin Archange Touadéra ale bisimilala Côte d'Ivoire faaba la Abidjan dɛnɛndo novembre kalo tile 7 jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ye a bisimila a nakun ye fɛn minnu ye Côte d'Ivoire ka dɛmɛ bɛ se ka sɔrɔ Centrafrique jamana fɛ ka se ka Centrafrique jɔ kokura n'a ma ɲa k'a fɔ waleya min la nin ye Centrafrique dala maa bɛ se k'a fɔ Côte d'Ivoire yɛrɛ ye a gɔnkɔrɔ ye ka sabu kɛ Côte d'Ivoire ye san da ɲɔgɔnna de kɛ siya woloma manga la nka u bilama u bɛ ka kɛ yiriwa jamana ye bi o tɛmɛnen kɔfɛ farafinna warisoba Banque africaine de développement BAD o bɛ se ka Centrafrique jamana dɛmɛ cogo min ni nafolomugu ye walasa Centrafrique jɔli baaraw bɛ se ka nɔgɔya Faustin Archange Touadéra a ka Côte d'Ivoire ta senfɛ a ye a jira k'a fɔ bɛn ani basigi o laɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ Centrafrique jamana kɔnɔ nka o tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fo k'a sɔrɔla sɔrɔ siraw yiriwa siraw olu caman de bɔra jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ sirabaw minnu ni olu kan ka dilan pont minnu kan ka dilan lakɔlisow minnu kan ka jɔ kɛnɛyasow o n'a ɲɔgɔnnaw ji sanuman mindaw olu bɛɛ lajɛlen o nafolomugu a mago bɛ BAD ka dɛmɛ la olu waleyali la jijɔyɔrɔw minnu fɛnɛ kun bɛ yen ni mankan kɛra sababu ye k'o ji ninnu tiɲɛ o ji ninnu bɛ se ka lalakura ye cogo min o nin bɛɛ lajɛlen ye a ka laɲiniw ye a kɛmɛ k'i sinsin fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna novembre kalo tile 29 nata Belgique faaba la Bruxelles nazarala tɔnba Union européenne b'a fɛ ka dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin Centrafrique ma ni u bɛ wele ko conférence des bailleurs de fonds o senfɛ nafolomugu caman na kabali ɲɔgɔn kan min bɛ se ka to Centrafrique jɔli baaraw bɛ se ka nɔgɔya a bolo. An bɛ to o Côte d'Ivoire jamana kelen kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ u b'a fɛ ka dɔ bɔ forobacakɛlaw ka tɔrɔmɔɲɔ na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye ni o ye retraitew ye o kɔrɔfɔ in ma bɛɛ forobacakɛlaw ma u y'a jira k'a fɔ tarata don novembre kalo tile 8 olu bɛ baara bila kɛ tile 3 barisabu ka d'a ka jamana ɲɛmaaw ye hakilina min da nin ye maa minnu bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye
ni o ye retraitiw ye ka dɔbɔ u ka nafolomugu sɔrɔta la 100 sara la 30 ka taa bila 50 la ko fɛn dɔw fɛn min tɛ bɛn olu mɔ. Baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ɲɛma Ɲaɲa Zadi ale de ye kɔrɔfɔ in fɔ. Hakilina in yɛrɛ tara Kolowari-ma ɲɛmaw fɛ kabini san 2012 de wa a bɛ don ba la ka bɛn ni san 2016 in de ye. Yɛlɛma caman de kɛra forobacakɛlaw ka binakow ka a senfɛ. Fɔlɔ si min dɔnnen kun don ni kun bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ka bɛn ni o ye san 50 ani san 5 o taara kɛ fɔ san 60 ye. Nka maa minnu ye fonctionnaire kuwayenw ye ni u k'u ma ko catégorie A olu ta bɛ taa kɛ san 60 ani san 5 ye. Tɔrɔmɔɲɔ min fana bɛ tigɛ forobacakɛlaw ka sara la ni o bɛ kɛ i n'a fɔ bolomafara ka do dɔ kɔlɔsi do dɔ mina ɲɛ o fana kun ye 100 sara la 6 ye dɔn n'a bɛ fara o ka k'o kɛ 100 sara la 8 ye. O de kɔsɔn Teodoro Ɲaɲa Zadi ni ale ye baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛmaa ye a ko taratadonya in na u bɛ tile 3 baara bila kɛ a bɛ kɛ kangarida de ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma n'u ma segin u kɔ fiyewu ka sariya in bɔ a mɔ a bɛ kɛ baara bila kɔtigɛbali. Fonctionnaire kangara minnu bɛ wele ko grade A7 ni Kolowari yɛrɛ kɔnɔ fonctionnaire ya binakow kan a tɛ se ka tɛmɛ o kan a taalen kɔfɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a ka sara kalo la o kun ye chef wari 100 ani 90 ye. Kalo la fonctionnaire catégorie A7 n'a taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a ka wari tata o ye 90 ye. U b'a jira k'a fɔ 100 bɛɛ lajɛlen tigɛra. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Kolowari fonctionnaire mana fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ maa 200 de la. Cameroun ni jamana kɔnɔ octobre kalo tile 21 olu ka terrain min bira Yaoundé ani Douala ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra sababu ye ka maa 70 ani maa 9 bɔnɛ ani nani ka maa 600 jogi maa 21 olu somɔw la u wilimɛ k'u jɔ bi bɔgɔ jeninen ka jamana ɲɛmayaso wele o tɛmɛnen kɔfɛ Kamara ye ni o ye terrain cakɛda in yɛrɛ ye fana k'ale fana wele bɔgɔ jeninen kan Faransikaw ka waritigiba min ni ale ka fɛn caman bɛ farafina jamanaw kɔnɔ ni a kɛmɛ ka farafina cakɛda caman zan Vincent Bolere ka groupe Bolere k'u y'o fana wele bɔgɔ jeninen kan jalaki min d'a mɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma Kamara yi mɔ ani groupe Bolere mɔ o ye de k'a fɔ octobre kalo tile 21 don min ni balawu in bɛ kɛ ka maaw bɔnɛ u ni na k'a don ko maa si min jɔ i jɔyɔrɔ la walasa maaw ka se ka se secogo ɲuman na u taa yɔrɔ la barisabu ka d'a kan goudron min ni o kun bɛ minɛ ka taa Douala o gidɔrɔn tiɲɛnen kun don k'a sababu kɛ sanji ye bɛɛ lajɛlen kɛlen k'i ɲɛsin terrain mɔ jamana ɲɛmɔgɔw kun kan k'u jɔ u jɔyɔrɔw de la walasa maaw ka se ka se u seyɔrɔ la ka sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnna masiba ma kɛ nka groupe Bolere mɔɔw ni o ye Faransikaw ye olu y'a yira k'a fɔ bibi in na olu kɔni kɛmɛ ka wele bila ka ɲɛsin maaw ma minnu nsomaw bɔnɛna u ni na ani minnu nsomaw banana ko denbaya 45 ye wele jaabi olu sera ka enveloppe dɔ don olu tɛgɛ ka ban o kɔrɔ ye nafolobugu dɔ taara olu fɛ ka di u mɔ ka ban a ko kɔni ma natigɛ Dawuda kɔni nka denbaya 21 kɔni bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ olu bɛ taa ni u ye fɔ kiiri yɛrɛ de bina k'u ka bɔgɔ jeninen. Waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli min gɛnɛ sigira Senga Faransi faaba Paris kɛrɛfɛ COP 21 COP 22 o dayɛlɛla Maroc jamana kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛn don Novembre kalo tile 7 ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Maroc dugu min bɛ wele ko Marrakech jamana 100 ani jamana 90 ani jamana 5 cɛbɔw minnu yera kɛnɛ kan ni o ye déléguéw ye a bɛɛ lajɛlen bɛ taa ni hakilina dɔ de ye sɛbɛnfura min labɛn bɛ u bolo u ka jamanaw kɔnɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kunkan ka se k'o tɛnkun diɲɛman na Faransikaw fɛ yen bɛnzira ka kɛ kan caman ni ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn caman na o ɲɔgɔnko ma deli ka kɛ fiyewu waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kunkan diɲɛ seleke naani setigi jamanaw na senda jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min dora sa o ye tɛgɛnɔ bila kɛra Faransi faaba Paris bɛnkan sɛbɛn minnu na COP 21 senfɛ u bɛ se ka dankɛnɛmaya cogo min a kana na kɛ fɛn ye min sɛbɛn bɛ ten k'a bila nisɔndiya min bɛ ko kɔnɔ ka bɛn ni COP 22 dayɛlɛli ye Maroc jamana kɔnɔ o ye tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na Faransi faaba la Paris jamana 97 ani 7 olu bɛɛ lajɛlen labanna ka jɛn ni a ye kɛmɛ sarala ni ye jamanaw sigi o b'a jira k'a fɔ 60 ani 7 bɛɛ lajɛlen sen bɛ ka jɛn ni a ye sa hali diɲɛ seleke naani setigi jamanabaw minnu bɛ yen nɔ ni olu dɔnmɛ ni waati yɛrɛ tiɲɛni ye ka sabu kɛ u ka mansinbaw olu labaaraliw ye ni a tɛgɛnɔ bilali ma nɔgɔ u mɔ olu y'u tɛgɛnɔ bila a la fɛn min dora sa Maroc ni o bɛna sɛgɛsɛgɛ
o ye jamanaw minnu kɛlen nin ye k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn la sɛgɛsɛgɛliw minnu ni olu kan ka kɛ wale kelen kunnafoniw minnu ni olu kan ka di a jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ a ka waati cɛnda cogoyaw kan walasa sariya bere min kan ka ta k'a sɛgɛrɛ o ka se ka ta k'a sɛgɛrɛ jɛlenya kan ka kɛ o la cogo jumɛn k'a sɔrɔ dɔ min kuru ni maaw ye o de laɲininen don sa farafinna kɔnɔ bilama ma bɛ se k'a fɔ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ a bɛ dadigi kɛ yɔrɔ la farafinna don diɲɛ selekɛra ni setigi jamanaw minnu ye waati cɛman ŋanaw ye olu ye layidu ta k'a fɔ san o san dolari wari miliyari kɛmɛ ɲɔgɔn na o bi bɔ k'o bila senda ɲamanaw ka bolo kan walasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔ wale kɛlɛ gazi kuruw ni sisi juguw fiyɛlen kɛra sababu ye ka tɔɔrɔ min lase o senda ɲamanaw ma nin nafolomugu in ka se ka kɛ k'olu dusu salo k'u ɲɛji cɛ yanni san 2020 cɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ dolari wari miliyari 67 layidu kɔni sera ka ta ka ban jamana dɔw fɛ ani diɲɛseleke naani warisoba dɔw fɛ ka ɲɛsin o senda ɲamana ninnu ma. Ameriki jamana kɔnɔ waati janba kɛlen kɔfɛ yɛrɛmangudu baaraw la maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ Barack Obama ka fanganyini jakulu demokrati muso bɔ Hillary Clinton ani républicain George Bush ka fanganyini jakulu cɛbɔ Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ Ameriki ka den bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ k'i ɲamada fɛn kelen den bɔn sa diɲɛ de bɛna sugandi tarata ni araba ni ɲɔgɔn cɛ wete senfɛ barisabu ka d'a kan novembre kalo tile 8 de ye wete ye Ameriki jamana kɔnɔ tarata Ameriki ka den maa 200,000 ani 20,000 ani 500,000 olu de bɛna t'u dɔngɔ ta maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ni ala ma baasi wɛrɛ kɔni kɛ tarata ka dugu jɛ araba la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nɛgɛ ɲɛ 4 waati ni o ye 4 heures du matin kɔni ye kalata jaabiw bi sɔn ka bi ka bɔ Ameriki jamana kɔnɔ ni maa min ye sebaya ta o n'a kɛ Ameriki yɛrɛ bisimila a jamana kuntigi 45 de ye Ameriki jamana kunna marabolo minnu bɛ yen nɔ ni olu ka kalata cogoyaw de bɛ se ka kɛ sababu ye ka danfara don cɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ u mana digi ka taa fa min kan ni o bɛ sɔn ka kɛ jamana ɲɛmaa ye o marabolow de filɛ nin ye wa kalatala kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'a marabolo ninnu kɔnɔ ni u k'u ma ko grands électeurs tɛ maa wɛrɛw ye cakɛda batigiw minnu bɛ yen nɔ ni maa ba yirika ɲɔgɔn na bɛ baara kɛ olu ka cakɛdaw la Ameriki jamana kɛmɛ ka yamaruya di olu ma olu ka se ka wete maa caman dɔgɔ la o de y'a to u welela ko les grands électeurs Floride marabolo kɔnɔ grands électeurs 29 bɛ yen Ohio mara la 18 Georgie mara la 16 Caroline du Nord 15 Virginie 17 Arizona 11 Colorado o ta ye 9 ye Iowa ta ye 6 ye Nevada ta ye 6 ye New Hampshire o ta ye 4 ye nin yɔrɔw minnu kofɔlen filɛ nin ye nin marabolo ninnu kɔnɔ ni nin galatalaba ninnu bɛ sɔrɔ ye grands électeurs olu kɔni mana taa fa min kɔni fɛ a ka ca la o de bɛ sɔn ka kɛ jamana ɲɛmaa ye Hillary Clinton Barack Obama ka fanganyini jakulu muso bɔ kalata yɛrɛ mankutuw daminɛnen ni o ye campagne ye a nɔrɔkɔra ni a ka kɛwale dɔ ye k'a to secrétaire d'État ya la a tun bɛ to ka batakiw minnu ci wali téléphone na ka sɔrɔ u ma lakana ni FBI kun wilikun bɛ a nɔfɛ o kɛra sababu ye k'ale ka fɛn caman bisi basa nka kɔsada in na kɔni u nana jira tugun k'a fɔ u ye sɛgɛsɛgɛli bila ka bɔ a nɔfɛ o kun kɛra sababu ye dasumusumuni na ni o ye sondage ye jateminɛw minnu bɛ kɛ ni kalata kɛra kɛfɛn ye diɲɛ bɛ sɔn ka kɛ ɲɛmaa ye o sondage kun senfɛ a kun sɛbɛ kɔrɔ jigira fɔ ka na ni Donald Trump sanga ni ɲɔgɔn ye nka sondage laban min kɔni kɛra ka bɔ nɛnɛ na ka na se tarata ma o sondage kɛn bɛ k'a bila ɲɛfɛ ko kura ni dɔɔnin ye. O de bɛ dansi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la laseli nata ni Ana sɔnn'a ma aw ni Musa Fama de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ.